وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد hali bi an ka dirisu a bɛ wusulu sunna al-imami ahmad ibn hanbali suro an y'a bila yɔrɔ min fa imamu ahmad yashiru ila raddi ala haula minnu n'u bɛ kiyasu kɛ diina la kiyasu minnu n'u bɛ nasu sɔsɔ n'u bɛ dan tɛmɛ kiyasu la ko ahamada bɛ kɔriya kɛ ka raddu kɛ olu de kan wa illa faqad yujadu qiyasu awla mɛ ni o tɛ Kiyasu dɔ bɛ u b'a fɔ kiyasu awla maana kiyasu min ye kiyasu sahalen ye walakinahu kama yuqalu kalmayitati yuljau ilayhi fi hali darura mɛ min ye kiyasu sahalen yɛrɛ ye kiyasu bɛ komi jifa de jifa sogo darura de b'i lase a ma ni darura tɛ i tɛ se a ma kiyasu fana b'o cogo de la ni darura y'a lase kiyasu ma an b'a ta ni darura ma lase a ma hali kiyasu sahalen i t'a ta bal inna shaykh al-islam ibn taymiya rahimahullah yazkuru fi kitabi lahu سماه معارج الأصول إلى بيان أن أصول الدين وفروعه قد بينها الرسول Sheikhul Islam Bun Taymiya a y'a fɔ a ka kitabu dɔ kɔnɔ kitabu a y'a tɔgɔ wele ko ma'arijul usulu ila bayan anna usula din wa furu'ihi qad bayyanaha rasul nin kitabu Sheikhul Islam Bun Taymiya b'a fɔ a kɔnɔ yaqulu a b'a fɔ bil istikhira'i ko ni hadamaden min n'i ye kitabu kalan ma min ijma'i illa wajadina lahu nassa ko ijma'u si tɛ fo olu ye nasu sɔrɔ a la ka kolo sɔrɔ a la ka delila sɔrɔ a la kazalika ma qasati ta'ifatu qiyasan illa wajadu nassa fi ma'na zalika alqiyas Bun Taymiya ko a b'o cogo la fana ko dɔnnikɛbaga dɔnnikɛbaga tɛmɛnnaw n'u ye kiyasu sahalen de kɛ ko ye o kiyasu ko ni mɔgɔ min ye kalan kɛ kosɛbɛ ka kitabuw kalan ko i b'a sɔrɔ i ye kuranna kalan kosɛbɛ ka hadisaw kalan kosɛbɛ ko kiyasu i bɛ taa nasu sɔrɔ a la lakin yatafawatu nas fi istiyabi nusus aw muqarabatu istiyabuha komi hadamadenw bɛ ɲɔgɔn dan mun na hadamadenw dɔ bɛ nasu min ye diina ka kolow ye dɔw y'a a bɛɛ sɔrɔ u bɛ dɔw bɛ surunya k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ dɔw kan wa qalil humul ladina astawbu astawaw mɛ mɔgɔ fitininw de kɛra saba mɔgɔ fitininw de bɛ yen astawabu nusus n'olu ye kolow fara ɲɔgɔn kan a man ca dɔnnikɛbaaw la minnu bɛ ɛwa kolow k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko o ka dɔgɔn misulu imam ahmad rahimahullah aw qaraban istiyabuha misali la komi ahmad bun hanbal u bɛ mɔgɔ minnu bɛ surunya ka kolow fara ɲɔgɔn kan ko o mɔgɔw ka dɔgɔ komi ahmada bun hanbaliw n'a ɲɔgɔnnaw falihaja tajidu inda kasir min alulamai qiyasatun sahiha ko nin de kosɔn ko i b'a sɔrɔ dɔɔnikɛbaga caman i bɛ qiyasu sahalen sɔrɔ u bolo hadahumullahu ila qiyasu sahih ala y'u kanda ka taa qiyasu sahalen ma walakin law tawassa'u fi dirasati sunna lawajadu anna hunaka nas min asari ko o dɔɔnikɛbaga sahalen minnu o dɔɔnikɛbaga minnu ye kiyasu sahalen sɔrɔ ko n'u tun ye yiriwali kɛ n'u tun ye yiriwali kɛ sunna kalali la k'u tun bɛ taa dalila sɔrɔ u ka kiyasu in na lianna rasul bayyana al usul wal furu parce que ciden diina ka lesiliw ani diina ka bolofaraw ko ciden y'a bɛɛ de bange Bihaisu lam yatruku shay'a, ko ciden ma foyi to ye. Hari dɔnnikɛbaga sahalen minnu n'u ye kiyasu sahalen kɛ, n'u tun ye sunna in kalan kosɛbɛ, ka hadisaw kalan kosɛbɛ, u ye kiyasu min kɛ, u tun bɛ nasu sɔrɔ a la. Parce que ciden kɔni diina lesili a n'a bolofara, a y'a bɛɛ de bange, a ma foyi to ye. Ala ko kuranna kɔnɔ, ma farratina fil kitabi min shay. Ala ko ale ma faratu kitabu in na foyi la, a y'a bɛɛ de bange. Ala ko alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa radaitu lakum al-islam dina. Ala ko bi ne ye n ka diina timmɛ aw ye, n y'a dafa aw ye. O ye ciden ka hiju laban ye Arafa. Wa atmamtu alaykum ni'amati, n ye n ka nima tɛmɛ aw kan. Wa radaitu lakum al-islam dina, n jɛnna n'a ye a ka silamɛ diina, n jɛnna n'a ye u ka kɛ diina ye. Fa dinuna kamilun la naqsu fihi, an ka diina dafalen dolo, nagasi t'a la. Fa badu nas, hadamadenw dɔ bɛ yajtahidu wa yaqis, u b'u yɛrɛ jija, u bɛ kiyasu kɛ. Wa yakunu qiyasuhu shahihu mulhaqu binnas, mɔgɔw dɔ bɛ u b'u yɛrɛ jija ka kiyasu in kɛ, u ka kiyasu bɛ kɛ kiyasu sahalen ye, a bɛ fara kolow kan. Jami'a bayna illatu ya'anni mu'tabiratu, parce que sababu minnu bɛ jateli kɛ, sababu minnu ye ni jate b'u kan, a bɛ olu fara ɲɔgɔn kan. Lakin fil masailatu nas ma balagahu, walaw balagahu nasu lahataja bihi. Mais min ye nin kiyasu sahalen in kɛ, i b'a sɔrɔ nasu ma se a ma. Hadisa dɔ b'a ka kiyasu in na, hadisa in ma se a ma. Ni hadisa in tun sera a ma, tun bɛ delila kɛ n'a ka hadisa de ye. Wa taraka al-qiyas, a bɛ kiyasu in to yen. Yati min ba'dihi mimman darasa sunna min al-jawami wal masanidi wal ma'ajim wa ila akhirih. Mɔgɔ dɔ bɛ se ka na ale kɔfɛ, ale min ye kiyasu in kɛ, mɔgɔ dɔ bɛ se ka na ale kɔfɛ min ye sunna in kalan, ka hadisaw kalan, jamiya, ayiwa, kitabu minnu ye hadisaw fara ɲɔgɔn kan, ani masanidu, kitabu minnu ni sanadu b'o la, ani kitabu minnu tarajimaw b'o la, ila akhirihi, ka taa ninnu n'a ɲɔgɔnna laban. N'o kalanbaga, n'o dɔnnikɛbaga, n'a y'o kalan dɔrɔn, fayajidu, ale bɛ nasu sɔrɔ. Ibn Taymiya masala, misali la, Ibn Taymiya fule, Sheikhul Islam Ibn Taymiya, fayajidu anna haja al-ijma' kana fihi nas. N'i ye Ibn Taymiya ye, tellement que Ibn Taymiya ale ye bahasu caman kɛ, ka kalan caman kɛ, ijma'u dɔ bɛ yen, Ibn Taymiya bɛ se k'a fɔ sisan ni ijma'u min filɛ nin ye, nasu b'a la. Ajma'u ijma'an sahiha, a b'a sɔrɔ ni ijma'u ye ijma'u sahalen de ye, muwafiqa linnususu sar'iyya. A b'a fɔ ni ijma'u min filɛ nin ye, ijma'u sahalen de don, u ka ijma'u bɛnna silamɛya sariya nasu yɛrɛ de ma. Walaw wajadu haja nas lahataju bihi, mais minnu ye ijma'u in kɛ, n'u tun ye nin nasu sɔrɔ, tun bɛ delila kɛ n'a ye. Lakinni ma wajadu, mais n'i y'a ye olu ye ijma'u kɛ fɛn dɔ la, mais u ma delila fɔ, u tun ma nasu ɲɛ dɛ. Fa jaa man yatatabbau ka Ibn Taymiya wa khayruhum, mɔgɔw dɔ nana olu kɔfɛ minnu tugu tugura delilaw kɔ, komi Ibn Taymiya a n'a ɲɔgɔnnaw, bil istiqra'i, ka kitabuw kalan, fa wajadu anna hunaka jima'ati qamati wa fiha nasu sabitun ani nabi sallallahu alaihi wasallam. Minnu nana ka tugu tugu delilaw ni kolow ko k'u kalan, olu nana dɔn ko ijimawu minnu filɛ nin ye, nasu sabatilen b'o la ka bɔ ciden fɛ. Wa hunaka qiyasatu qasaha ulama wa hiya qiyasatu sahihatu. Qiyasu dɔ fana bɛ yen, dɔnnikɛbagaw y'o qiyasu in kɛ, qiyasu sahalenw don. Walakin hunaka nusus min an-nabi al-karim alayhi salatu wassalam lam tasilu ila ilmihim. Mais i b'a sɔrɔ o qiyasu in fana delila b'a la ka bɔ ciden fɛ, ciden min ka bɔ, Ala ka taru n'a kisi b'a kan, mais o delila in tun ma se olu ma. O de y'a to u ye qiyasu in kɛ. Wa ala kulli hal, a ko lahala bɛɛ la kɔni, alimamu Ahmadu kana shadidan fi raddi qiyas, ko Ahmada tun ye mɔgɔ ye Mɔgɔ min tun ka girin n'a bɛ kiyasu sagi, mɔgɔ min tun ka girin kiyasu sagili la, wa kana yankiru, wa kana yankiru kasiran min al umur allati yud'a fiha al ijma'u. Ahmada tun bɛ a nankariya kosɛbɛ ko caman n'u ko nin ye ijima'u de ye, ale tun bɛ ijima'u ye, ale tun bɛ awa a nankariya. Wa yankuru ala man yaqulu al masailatu ajma alayha al qawm. A tun b'a nankariya mɔgɔw kan fana, mɔgɔ minnu b'a fɔ ni masayila min filɛ nin ye, mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan, ijimawu de ye ni masayila in ye. Yaqulu ma yudrika anna hunaka ikhtilaf. Ahamada b'a fɔ a tigi ma, kan'a fɔ ten ka dan tigɛ a kan ko ni masayila dɔnnikɛbagaw bɛnn'a la. Ahamada tun bɛ o nankariya mɔgɔw kan. A ko laala i b'a sɔrɔ sɔsɔli dɔ bɛ yen, e t'o dɔn. I b'a sɔrɔ sɔsɔli dɔ bɛ nin masayila la dɔnnikɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ, o t'o dɔn. Mɛ i kana teliya k'a fɔ ijimaw don. Faliyaqulu la a'lamu khilafa fil hidayati fulaniya. Ahamada ko min ka ɲi, ko e k'a fɔ nin masayila min filɛ nin ye, ne tɛ sɔsɔli dɔn a la. Mɛ i kana to k'a fɔ ko nin masayila ye jimawu ye. A ko i kana faratu ka teliya k'o fɔ. I bɛ se k'a fɔ nin masayila ne tɛ sɔsɔli to dɔn a la. Wala yaqulu ajma'atil ummata ala hadhihi hidayatu. A ko i kana fɔ ko mantonw farala ɲɔgɔn kan nin masayila in na, nin kiiri min filɛ nin ye, mantonw bɛɛ bɛnn'a la. Ahmada ko i kana to ka faratu ka teliya k'o fɔ. Ali ahwatu, a ko min kisilen don, an yaqula la a'lam khilafan, e k'a fɔ dɔrɔn nin masayila ne tɛ sɔsɔli dɔn a la. Li'annahu qad yakunu hunaka khilafan lam yablughu wa lam yatlaw alayhi. Parce que sɔsɔli dɔ bɛ se ka sɔrɔ masayila in na, e t'o dɔn ou bien a ma s'i ma. Sɔsɔli bɛ se ka sɔrɔ masayila in na, e t'o dɔn ou bien a ma se e ma, e m'o ye. Qala wala tudribu lahu wala tudribu laha al amsala. Ahmad ibn Hanbal y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko i kana to ka misaliyaw nati ni hadisa sahara, sunna sahara, i kana misaliyaw kɛ ko i bɛ sunna gosi. Ida jaka nasu sallimu. Ahmad ibn Hanbal ko, a ko ni delila kɔni nan'u ma ko hadisa de ko ten, ko e ka sɔn, i ka sɔn. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima sajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. A ko Ala ko kuranɛ aya kɔnɔ, a ko ciden ma ko Muhammadu, n kalina n'i tigi Ala ye, hadamadenw tɛ kɛ mumini abada fo u kana kiiri tigɛ n'u ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, u kana kiiri tigɛ i fɛ. O kɔfɛ, kiiri in tigɛlen kɔfɛ, u kana degun sɔrɔ u niw kɔnɔ, u k'u ewa yɔrɔ u yɛrɛ kɔlɔ ka taa kiiri in kɛli ma fana. Ija saqa laka insanu nasu sabitu sahihun aw li hasanu. Ni mɔgɔ ye nasu sama ka na i ma, maana ni mɔgɔ ye hadisa fɔ i ye, ni hadisa in ye hadisa sahalen de ye ou bien hadisa hasanu don, la taqulu wallahi wallahi, i kana fɔ a wallahi nin masayila nin kuma bɛ, wallahi nin masayila nin ko bɛ. A ko i kana o fɔ dɛ. Yaani wa tadribu li amsal, i ka to ka taa misaliya misaliyaw fɔ. A ni hadisa fɔra mɛ nin fana bɛ, ni hadisa fɔra nin fana bɛ, ni hadisa fɔra mɛ mɔgɔ wɛrɛw ye nin. A ko i kana nin kɛ. Ni hadisa kɔni sahara, kana kuma si de fɔ a la. Haja qalahu Abu Huraira. A ko min filɛ nin ye, Abu Huraira ta ye nin fɔ, kama fi muqaddimati Ibn Majah, komi Sunan Ibn Majah ka muqaddima bɛ yen cogo min. Yani qala ala man akala ma masatuhu nar al wudu. Abu Hurata ye kuma in fɔ yɔrɔ juma ko mɔgɔ kana misaliya fɔ n'u ciden ka hadisa seri ma, kana ta misaliya wɛrɛ fɔ o yɔrɔ la. Abu Hurairata don dɔ la, a ye hadisa de fɔ ko ni tasuma ye fɛn o fɛn maga, maana ni fɛn o fɛn tobila tasuma de ma, ko ni e y'o du, ko i ka sali sagi ka saliji kan. Warawa haja li hadis fi amri bil wudui mimma masatuhum nar. Wa Abu Hurairata ye ni hadisa de ma fula don dɔ la ko ni tasuma ye min jani, min janina tasuma la, tobila tasuma la, ko ni e y'o dun, ko i ka sagi ka saliji kan n'a y'a sɔrɔ i ye saliji ta. Faqala lahu ahadu sahabati. Tuma min Abu Hurairata ye ni hadisa in fɔ, seba dɔ ko Abu Hurairata ma, sebaw dɔ ko Abu Hurairata ma, araita lihamima. A ko Abu Hurata ma hamima don. Hamima ye jumɛn ye? Yani alma'u sakhinu. Bon, a ko Abu Hurata, ji kala don. Ji kala, n'i ye ji kalaya tasuma ma, o ji kala, n'i y'o min, i bɛ sagi ka saliji kan wa? Atawaddau minhu, ji kala, ni n y'o min, n bɛ sagin ka saliji kan wa? Qala ya ibuna akhi. Tuma min Seiba min ye nin fɔ, bunaba Abu Hurata ko a ma, a ko n balimakɛ den, ija balagaka hadisu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala tadribu lahu al amsala. A ko n balimakɛ denkɛ, a ko ni ciden ka hadisa sera e ma, e kana taa fɛn wɛrɛ fɔ ko i b'o fara o kan, kana misaliya wɛrɛ nati. Ya anni sallim, ni hadisa kɔni nana dɔrɔn, e kɔni ka kɔlɔ, i k'i yɛrɛ di, i ka hadisa in baara kɛ. Hajihi qa'idatun barakallahu fikum. Nin ye qaida de ye, Ala ka barika don aw la. Ni ciden kɔni ka hadisa de saru, ko ciden de ko tɛ hadisa sahara, kana bɔda ɲini a la dɛ, kana bɔ wɛrɛ yɛrɛ ɲini. Laɲini y'o de ye quoi. Ni ciden kɔni ka hadisa sahara ko ko la, i kana bɔ yɔrɔ wɛrɛ, i kana o ɲini dɛ. Aa, nin bɛ aa, nin bɛ a ye nin fɔ, aa, ni nin kɛra ten, aa, nin dun, ayi. Ni hadisa sabatira, baara kɛ ni hadisa ye. Qala wala tudriku bil uquli wala li ahwai. Ahmad bun Hanbali ko sunna in, a tɛ se ka, i tɛ se ka ewa sunna sɔrɔ ni hakili ye ani ni dungɔ. Ciden ka sunna, yani la tudriku bil uquli wala li ahwai, tudriku bin naqli. Turidu sunna, sunna bɛ sɔrɔ ni naqilu de, maana delila ka delila ta, sunna bɛ sɔrɔ ni o de. Mais hakili, mɔgɔ ka hakili tɛ se ka ciden ka sunna sabati, hakili dɔnyɔrɔ t'a la. Maana ni nasu sabatira, ni hadisa sabatira, hakili bɛ se ka hadisa faamu, hakili de bɛ hadisa faamu ka kɔrɔ faamu. Ahamada kan t'o ma dɛ. Mais e de kana fɔ ko e bɛ diina baara n'i ka hakilina ye. Hakilina de tɛ diina la quoi. Ni hadisa kɔni sabatira, hadisaw bɛ faamu ni hakili de. Hakili tɛ mɔgɔ min fana la, i tɛ se ka ciden ka hadisaw faamu. Hadisaw bɛ faamu ni hakili ye dɛ. Mais Ahamada ko ni delila t'i bolo yɔrɔ min, hakili dɔn yɔrɔ de tɛ diina la. A kan b'o o de ma. Turidu alhuda, n'i bɛ kanda fɛ, ta'allam adrus. Ni kɔni e bɛ kanda de fɛ, kalan. I bɛ kalan de, i bɛ dɔɔni de ɲini ka kalan, ka ewa kitabu kalan. Wa iza ja'ati sunnatun tafaqahu fiha, ni ciden ka sunna nana, sunna in faamu. Istikdam aqlika fi fahamiha, ni sunna sabatira, ciden ka hadisa, i bɛ se k'i ka hakili baara o yɔrɔ la ka hadisa ɲini ka faamu. Hamara kan t'o ma dɛ, parce que ciden ko o yɔrɔ la, man yuridillah bihi khairan yufaqihahu fi dini. Ciden ko ni Ala ye hɛrɛ ɲini ni mɔgɔ min ye, a b'i la faamu diina de la. Ka hadisa faamu n'i ka hakili de, baasi t'o la dɛ. Amma biduni nusus wa biduni sunna wa turidu an taqulu fi dini, an taqula fi dini llahi, fa haja min alqawli ala Allah bighairi ilmi. Mais delila t'i bolo yɔrɔ min, ni ciden ka hadisa sabatira, ka ciden ka hadisa faamu n'i ka hakili ye, baasi t'o la dɛ. Mais delila tɛ e bolo yɔrɔ min, e k'a fɔ ko e bɛ kuma Ala ka diina la k'a sɔrɔ dɔɔni t'i bolo, Ahamada kan b'o de ma. O de man ɲi. Kana kuma diina la ni dɔɔni t'i bolo. N'i bɛ kuma diina la, i bɛ kuma ni delila de, Kurana u bɛ ciden ka sunna. Mais e Kurana aya tɛ e bolo yɔrɔ min, hadisa tɛ e bolo yɔrɔ min, ko e b'i ka hakilina kɛ ka baara kɛ diina la, o tɛ bɛn. A bɛ komi ni Ali bun Abi Talibi ko ni diina tun ye hakilina de ye, ko ale b'a fɔ kofi dugumala de ka salo. Komi ale ye ciden ye, a ye kofi sanfɛla de salo. Wala ni hadisa sabatira, hadisa b'i bolo, i bɛ se k'i ka hakili kɛ ka hadisa in faamu. Mais ni hadisa t'i bolo yɔrɔ min, ayiwa, aya t'i bolo yɔrɔ min, kana kuma diina la ni dɔɔni t'i bolo. Ahamada kan b'o de ma. Ala ko Kurana kɔnɔ, qul innama harama rabbi alfawahisa ma jahara minha wa ma batana. Ala ko Kurana kolo kɔnɔ, ko ciden ma, a ko i tigi Ala, fɛn o fɛn ye ko lankolon ye, Ala y'a haramuya, min bangalen don, min dogolen don. Wali isima, junubu. Ala y'a haramuya. Wal baghya bi ghayri haqqi, ani ka bagu mɔgɔ la, bɔngɔw ma k'a sɔrɔ hakɛ tɛ. Wa an tusiriku billahi ma lam yunazil bihi sultana, an'a ka fulanna fara Ala ka fulankafoya min delila ma jigin n'a ye. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, an'a ka fɛn fɔ diina la a tɛ min dɔn. Ala ye balili k'o ma dɛ. Fala budda li muslimin min tawqifi fil aqaidi fil ibadati. La budda silama min ye aqida ko ye, min ye diina ko ye, i jɔ dɛ, kana kuma aqida la ni hakilina ni delila t'i bolo, kana kuma diina la ni hakilina ni delila t'i bolo. Fili halali fili harami fi umuri duniya istahidu, min ye halala ani haramu diɲɛ ko, i bɛ se ka i yɛrɛ jija kɛ ninnu na. Mais min ye ibada, aqida, kana hakilina dɔ ye dɛ. Dɔnnikɛbaaw ko hari istihadu ni kiyasu bɛ se ka don yɔrɔ min, fiqhu bonda, halala ni haramu diɲɛ ko, i bɛ se ka ka istihadu kɛ o yɔrɔw la. Mais min ye aqida, bato, a diini tawqifiya, kana foyi kɛ o yɔrɔ la n'i ka hakilina ni delila t'i bolo. Ala ko kuranna kɔnɔ, a antum a'lamu, a antum, ciden ko hadisa sahalen kɔnɔ, antum a'lamu bi umuri duniyakum. Ciden ko aw yɛrɛ bɛ a ka diɲɛ kow dɔn. Maana diɲɛ ko la, hadamaden bɛ se ka i jija k'i ka istihadu kɛ o la, halala ni haramu la. Mais aqida tɛ dɛ, bato tɛ dɛ, parce que diɲɛ ko la, ciden ko antum a'lamu bi umuri duniyakum. Nin fɔra wagati juma? Ciden nalen Madina, a y'a sɔrɔ tamaro forotigiw ko dɔw de bɛ, u b'o de kɛ tamaro la, a bɛ den kɛ. U bɛ taa tamaro cɛ kan de tigɛ ka yɛlɛ tamaro kan ka taa siri tamaro la sanfɛ, tamaro bɛ den kɛ. Bon, ciden y'a sɔrɔ madinankaw b'o kɛ. O tamaro tigɛtɔ, u yɛlɛnnen tamaro na ni ka jigin, dɔw bɛ bin, u sen bɛ kari, dɔw kɔ bɛ kari. A ciden k'u ma ko a tɛ nin to ye ba, ni Ala y'a latigɛ ko tamarow bɛ den kɛ, u bɛ den kɛ hari n'aw ma nin kɛ. Ciden ye nin fɔ san min, madinankaw y'a to yen, u bɛ min kɛ tamarow la, u m'a kɛ, tamarow ma den kɛ, tamarow ma den kɛ. Awa, ciden k'u ma antum a'lamu bi umuri duniyakum, a ko a yɛrɛ de b'a ka diɲɛ kow dɔn, aw tun bɛ min k'a ka tamarow la, a y'a kɛ. Wala diɲɛ ko la, hadamaden bɛ se k'i jihadu kɛ, k'i yɛrɛ jija k'i ka hakilina baara kow dɔ la. Mais diina tɛ dɛ, akida bonda tɛ, bato bonda tɛ, kan'i ka hakilina baara o yɔrɔ la ni delila t'i bolo. Ali asilu fi diini taharim illa ma azina fihi sariw. Lesiri la diina la haramu yɛrɛ, i kana foyi kɛ diina la fo ni sariyatigi jɛnna ni min ye. Diina ko la lesiri don, lesiri la a haramuyalen don, i kana foyi kɛ diina la fo sariyatigi ka jɛn d'i ma. Fa ija dagalita bi aqlika fi diini llahi attaba'ata hawaka, n'i kɔni y'i ka hakilina don diina la dɔrɔn, i bɛ tugu nin dungɔ kɔ. N'i y'i ka hakilina don diina la ko, i bɛ tugu nin dungɔ kɔ. Qulta ala llahi bi ghayri ilmi, i bɛ fɛn fɔ Ala kan min dɔnni t'i bolo. Wa haja min akbari junub, nin fana ye junububa de, ka fɛn fɔ diina la, Ala ko, Ala ko la, Ala ka min dɔnni t'i bolo, junububa don. Fi badil ahyani yasilu ila akbari min ashiriki, wagatiw dɔ la yɛrɛ, ka fɛn fɔ Ala ka diina la min dɔnni t'i bolo, a bɛ bonya ka tɛmɛ fulankafoya yɛrɛ kan. Wagatiw dɔ la, ka junubu bɛ bonya ka tɛmɛ fulankafoya yɛrɛ kan. Kama qala Ibn Qayyim, komi Ibn Qayyim y'a fɔ cogo min, li'annahu sarahu hadhihi al-aya, li'annahu sarraha hadhihi al-aya wa qala inna an-nasa tandariju fiha min al-adna ila al-ala. Parce que Ibn Taymi, Ibn Qayyim a ye nin aya, a y'a a sarahu ka nin aya tafsir, qul innama harama rabbi al-fawahisa ma jahara minha wa ma batana, ka taa aya laban, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Ibn Taymi, Ibn Qayyim ye nin aya sarahu, a ko nin aya mun na ale ko ka kuma Ala ka diina la min dɔnni t'i bolo, a bɛ se ka bonya, junubu bɛ se ka bonya ka tɛmɛ fulankafoya kan. Ko parce que aya yi, junubu minnu ka nɔgɔ ɲɔgɔn, u ka nɔgɔ, i ka nɔgɔ cogo min, ko Ala ye aya yi lata o cogo de la. Fɔlɔ, a m'a fɔ Innama harama rabbi alfawahisa ma jahara minha wa ma batana. Fawahisa a y'a damina o la, wali isima wali bagiya bi ghayri lhaqqi wa an tusriku billahi ma lam yunazil bihi sultan. Maana ko ninnu ka bɔ ɲɔgɔn ɲɛ cogo min, a y'u dada ɲɔgɔn kan ka taa o cogo de la. A y'a damina de min ka nɔgɔ, o kɔfɛ min ka jugu n'o ye k'o da o kan, o kɔfɛ min ka jugu n'o k'o da o kan, o kɔfɛ min ka jugu n'o k'o da o kan. O laban taara kɛ mun ye? Wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamuna. Wala Bun Qayyim ko nin b'a yira n na yan k'a fɔ ja ka fɛn fɔ Ala ka diinɛ la min dɔnni t'i bolo, yɔrɔ dɔw la a bɛ juguya ka tɛmɛ fulankafoya yɛrɛ kan. A y'a fɔ ni nin aya cogo de fa ajamuha alqawlu ala allahi bighayri haqqi. A ko nin aya la, Ala y'u tugu tugu ɲɔgɔn na ka taa cogo min, a y'u kunbaba kɛ dɛ, a y'u ka junubu kunbaba kɛ dɛ, ka fɛn fɔ Ala ka min dɔnni t'i bolo. A ajamu mina shiriki, ko o de ka bon fulankafoya yɛrɛ ye. Li'annahu yadkhulu fihi shirku wa ghayruhu, parce que ka fɛn fɔ Ala ka diina la min dɔnni t'i bolo, ka fɛn fɔ Ala ka min dɔnni t'i bolo, fulankafoya bɛna don o yɛrɛ la. O fulankafoya bɛ don o yɛrɛ la, fulankafoya tana bɛ don a la. Wa ma shirku illa min aqwali ahli al-batili wa ahli dalali, wa ma shirku illa min aqwali ahli al-batili wa ahli dalali. Fulankafoya tɛ foyi ye fo mɔgɔ minnu bɛ nkalon kan u ka kumaw, ani mɔgɔ minnu bɛ filibantiya ka ka kumaw, olu de bɛ kɛ fulankafoya ye. Bon, ni mɔgɔ mɔgɔ fana kumana Ala ko la ni dɔnni t'i bolo, i bɛ don o la. Fulankafoya bɛ don i ka kuma la, fulankafoya tana bɛ don a la. O de y'a to Bun Taymiya, Bun Qayyim ko yɔrɔ dɔw la yɛrɛ, ka fɛn fɔ diinɛ la min dɔnni t'i bolo, ko a bɛ juguya ka tɛmɛ fulankafoya kan. Fali hajaran ali hajara min atakallum fi dinillahi bil hawa. Awa, a ko bagabagali bɛ yen. I yɛrɛ kɔlɔsi, i yɛrɛ kɔlɔsi, i kana kuma Ala ka diinɛ la ni nin dungɔ ye. Iqtirara bil aqli, ka marasa ki ka marasa n'i ka hakili ye, wa jakaa, ani ka hakili ɲali, wal fahamu, ani ka fahamu, o kan'i marasa dɛ. Faamu min bɛ e la, hakili min bɛ e la, hakili diya min b'i la, o kan'i marasa dɛ, ko i bɛ kuma la ka diinɛ la k'a sɔrɔ dɔnni t'i bolo. O kan'i marasa ko i bɛ kuma diinɛ la ni nin dungɔ ye. Innamal fiqhu fi haja nas, fo hadamaden de ka faamu sɔrɔ nin nasu la, kama huwa sanu fi sahabati wa tabi'ina, komi sahabaw ni tabi'inaw kɛra cogo min. Wa kama qala hahuna, komi Ahmad bun Hanbali y'a fɔ ya cogo min, innama huwa al itiba'u wa tarikul hawa. Ahmad bun Hanbali ko sunna ye de i bɛ tugu delila de kɔ ka nin dungɔ to yen. Sunna ye de i bɛ tugu delilaw de kɔ, kurana ayaw, ciden ka hadisa sahalenw, ka nin dungɔ to yen. Yani la taslita li aql ala din, la tusallita, la tusallita li aql ala dinillahi, wala tusallita li hawa. I kan'i ka hakili pose diina kan, i kan'i nin dungɔ pose diina kan. Wa innama huwa al itiba'u, diina ye min ye, i bɛ tugu delilaw de kɔ, wa tarikul hawa, i bɛ nin dungɔ to yen. Wa tajarrudu lillahi rabbil alamin, a k'i i ni i k'i yɛrɛ di Ala ma, k'i yɛrɛ lankolonya, k'i yɛrɛ di Ala ma. Diina ye o de. Nin dungɔ t'a la dɛ, nin dungɔ bɔ diina la pewu. Diina ye de ka tugu delila kɔ, nin dungɔ fɔ tɛ. Donc a fɛ, inshallah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hali bi an ka dirisu a bɛ wusuli sunna al-imami Ahmad ibn Hanbali. Suro an y'a bila yɔrɔ min, fa imamu Ahmad yashiru ila raddi ala haula, minnu n'u bɛ kiyasu kɛ diina la, kiyasu minnu n'u bɛ nasu sɔsɔ, n'u bɛ dan tɛmɛ kiyasu la, ko Ahamada bɛ kɔriya kɛ ka raddu kɛ olu de kan. Wa illa faqad yujadu qiyasu awla, mɛ ni o tɛ, kiyasu dɔ bɛ, u b'a fɔ kiyasu awla.